الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم الله سبحانه وتعالى تنوك بركادا أكشيني نما تماين على فكاك أنكم تجي محمد صلى الله عليه وسلم أنا كاسو دونج سانمو أنا كاسو هباباو fokata se alkiyamati jodoma mbade alislamaw ni wati kungurunin konnala ambe fenka dakrunya flafo fadlu ayami ashri dhil hijja tletami ni ayengelen fle ankunani dunamba mi ni anfle akonona damine latan ni ode seliba kalo tletan bonya baw de be ni domba ina korota baw de be ni domba ina fusamantia baw de beni domba ina na law taala sonama sanga kungurunin konnala ame fenka doni mbagaw ka kuma kan ka o doni fo ni domba in konnala ala kambe sawabama a folo ala taala fusamantia baw de ke domba mi ne anfle akonnala tanto ni o de seliba kalo tle tan foloy ala taala ko qur'ane konnala wal fajr wala yalin ashr قال الله سبحانه وتعالى يكالي فجر وقتلا تفسير دونغو بولو ويكما دمان فو نين كورفو إنا أنتنا دو كونالا إنا فو دو بافو كو جومنه فجر فلو دي كورو دو بافو أي سيربا كالو فجر دي كورو دو بافو أي فجر كنه بلا جلن كورو او أنتنا تا وكما كانو نوفي على يكما فلانا من فوقاتو أولا الله تعالى كو وليال أشر kale Allah subhanahu wa ta'ala ikale sultan jumane koro ambela jelen ba don kafo Allah subhanahu wa ta'ala de dan fen bela jelen damasai ala be se ki kale fena fen minye aja me jonte se ku kale fo ila fona kera alaye Allah subhanahu wa ta'ala makote kafo na be na fen do bunya yira dan fenuna ko fo ki kale me ala ba kale de walasa ka fen bonya yira jonna abi kale ka fen daraja yira jonna abi kale ka jon hakili la kunu ka be feima ala na ka bonya ala na ka korota ala na ka se ala taala ko kwa yi kale shutana tafsiru dongo ko yala kambe shutan jumene matan ka fo ka yi kale ola ibn kathir rahimahullah aleko ko ala taala kambe seliba kalo tle tan folo inde ko ala ka kalili nyeshinin be o de matan chuko yaina ina fo fana ibn zubair fana ye ofo mujahid fana ofo nunu be tafsiru warabaye arawahu al-imam al-bukhari kafo ko nunu imam bukhari ni kuma kan no mafle kafo ko nunu be yaye kafo an fle tle tan folo mina ni o de seliba kalo tle tan folo ko Allah taala ko kwa yi kale o tle tan folo ina ani ala ye ki kale ala be bunya de be ala ni ala ye ki kale ala be korota de be ala ni ala ye ki kale ala be daraja de be ala bunya ni korota ni daraja min be tle tan folo ina ala ka o no ni o bela jelen ala kira sallallahu alayhi wa sallam aka hadisa do be no ibn abbas de be hadisa ila kale anye aba fo wala kira ko sallallahu alayhi wa sallam ma min ayamin al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr ko don foite ala taala bolo san kalo tan ani fla konona la do mi ka foko ka bara nyuman ke o do nunu konona la ko kadi ala taala ye ka teme san kalo tan ani fla bela jelen baraka ko donte ala bolo ka teme sungalo tle anfle seliba kalo tle tan folo mina ko ka teme o kane yala kira yinga sallallahu alaihi wasallam wala al-jihad fi sabilillah ala kira be ka ni bonya ba fo ni tle tan folo ina ka fo bara nyman kadi ala yi ni tle tan folo in kono la ka se ni degré maw yala o har ni mami bora kata jihadi la ambela jelen ba don maka bo kata jihadi la kata keleke yoro la kata jugu kumbe no de kafiru yi ni ma iku fa wal ma ki fa te ko no ko nyede ala dunye bonya ba fene fo jihadu la opmaw har ni jihadu fana ni bara nyman no ka san jihadu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam wala al jihadu fi sabilillah har jihadu Allah taala ka siraka ni bara nyuman nunu mami be bara nyuman ge sungolo tle tan folo ina ika baraji ika korota ika daraja ika sara ala bolo o ka bu ka teme hari mami borakata jihadilaka Allahu akbar
ko fo n'a kɛra maa ye maa min ni a ninkun bɔra a n'a ka nafolo bɔra a bɛɛ lajɛlen tilala ka to kɛlɛkɛyɔrɔ in na foyi ma segin a bolo. Allahu akbar. Nin fusamanciyaba in de bɛ tile 10 fɔlɔ in ni maa min y'i cɛsiri ala ko la ala bɛ nin saraba d'i ma wa k'a ka di ala ye ka tɛmɛ baara ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. O de la dɔnni dongo nana ɲɔgɔn sama ko yala ni tile 10 fɔlɔ ni bonyaba b'a la yala tile 10 fɔlɔ in de ka fisa wa walima sunkalo tile 10 laban de ka fisa. An bɛ sunkalo tile 10 laban min n'an bɛ gira kan an bɛ ala ko k'a kɔnɔ an bɛ bato k'a kɔnɔ ni tile 10 laban nana fusamanciya fo dɔnni dongo dɔw nana se o yɔrɔ ma ko yala jumɛn ka fisa o fila la. An tɛna taa o kuma kɔni nɔfɛ mais Ibn Taymiya ye kuma nɔgɔman dɔ fɔ a la min bɛ hadamaden hakili lafiya ko su sunkalo tile 10 laban su o de ka fisa mais tile fusamantiya la ko seliba kalo tile 10 fɔlɔ min n'an filɛ la k'o de ka fisa dɛ. O la an k'an cɛsiri ala bato la nin kɔnɔna la an k'an cɛsiri ala ka ne na o bɛɛ lajɛlen sɔn cɛsiri la a b'o cogoya kelen fana la baara ɲuman camanw de bɛ yen an k'an k'an cɛsiri baara ɲuman minnu kɛli la nin waati ninnu kɔnɔna la o de la n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ Sa'id ibn Jubair rahimahullah ale a tun sabatira yɔrɔ k'a fɔ ni tile 10 laban ninnu kun donna a bɛ cɛsiri kɛ ala bato la fo ka taa se cɛsiri dana fo maa b'a dɔn k'a fɔ maa tɛ se k'i cɛsiri ka tɛmɛ nin kan ale tun b'o de kɛ i n'a fɔ Darimi o kumakan ma filɛ cogoya min na a b'o cogoya kelen fana la. Ibn Hajar Fathul Bari la ale b'a fɔ ko Alahu Taala ye fɛn camanw de dalajɛ nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la sun bɛ nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la sarakatibɔ bɛ nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la seli bɛ nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la hiji bɛ nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la k'o de kosɔn tile 10 fɔlɔ in kan nin don man kan Alahu Taala yɔrɔ o la baara ɲuman caman bɛ yen nɔ an kan k'an cɛsiri baara ɲuman minnu na i n'a fɔ seli an k'an k'an cɛsiri ma yustahabu fi'lu fi hadhihi al-ayyam baara ɲuman minnu bɛ yen nɔ n'an k'an cɛsiri olu la nin tile 10 in kɔnɔna la o baara ɲuman dɔ ye mun ye o dɔ ye seli ye ka d'a kan seli ka di Alahu subhanahu wa ta'ala ye o la yustahabu tabkir ila al-fara'id wal ikthar min an-nawafil an k'an cɛsiri ka taa farda seliw la ka taa an cɛsiri nafila seliw la Alahu subhanahu wa ta'ala ye nin tile 10 in kɔnɔna la ka d'a kan ala kira ka hadisa bɛ sallallahu alayhi wa sallama ala kira b'a fɔ hadisa in na ko min ma ni sujudu caman ye alayka bi kathrati sujudi lillah min ma ni sujudu cayali ye ala subhanahu wa ta'ala ye k'i k'a dɔn k'a fɔ jɔn bɛ sujudu fɛn fɛn kɛ ala ye a kelen o kelen ala ta'ala bi daraja kɔrɔta n'a ye wa a kelen o kelen ala ta'ala bi ka jurumu dɔ bini a ye rawahu Muslim nin kumakan in Muslim ye nin kumakan in mafilɛ ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara sujudu cayali bagaw kan. Baara wɛrɛ min fana bɛ yen nɔ ni jɔn kan k'i cɛsiri o la nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la o de sun ye ka d'a kan sabatira k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallama a kun bɛ tile 9 fɔlɔ in a kun b'a bɛɛ lajɛlen sun wa k'a kun bɛ Ashura fana sun wa k'a kun bɛ tile 3 sun fana kalo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Imam Ahmad ani Abi Dawud ani Nasa'i olu ye o kumakan mafilɛ cogoya min na. Imam Nawawi fana ale fana ye nin kumakan in a y'a ye k'a fɔ ko a bɛ kanu na min ka bon kosɛbɛ jɔn k'i jija sunkalo seliba kalo tile 10 fɔlɔ in i k'i jija la ka sun caman kɛ a kɔnɔna la. Baara ɲuman wɛrɛ min fana bɛ yen tuguni n'an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin o la o de at-takbir wa tahlil wa tahmid k'i jija Allahu akbar fɔ caman na nin kalo in kɔnɔna la surtout an filɛ tile 10 laban min na k'i jija Allahu akbar caman fɔli la ka Allahu akbar fɔ k'a tani ka segin ka Allahu akbar fɔ k'a fɔ fo a ka dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka bonya de bɛ ka yira ka d'a kan sabatira k'a fɔ ko Ibn Umar ni tile 10 fɔlɔ in n'o de seliba kalo tile 10 fɔlɔ in n'o kun sera k'a tun bɛ Allahu akbar fɔ k'a caya a kun b'a fɔ seli waatiw kɔfɛ a kun b'a fɔ k'a to a ka dilan sanfɛ a b'a fɔ a sigilen a b'a fɔ a nɔgɔmalen a b'a fɔ a dalen ka caya nin tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la. Allahu akbar ninnu n'an b'a fɔ fɔcogoya caman nana a la mais an bɛ se ka fɔcogoya 3 dɔrɔn ɲɔgɔn fɔ a la ala k'an bɛn sawaba ma. O fɔcogoya fɔlɔ o de ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walima Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd walima Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. O ye fɛn ɲuman ba ye an k'an cɛsiri mun fana la. Baara wɛrɛ min fana bɛ yen n'an kan k'an cɛsiri o la o de ye arafa sun ye ni maa min tɛ hiji kɛnɛ kan o tigilamɔgɔ ka arafa sun ka d'a kan alakira ko sallallahu alayhi wa sallam k'ale b'a nata wa a b'a jigin arafa tile 1 sunni k'o ka san tɛmɛlen
ani san min bɛna ale a ka o jurumu yafa. O la an k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ye baara ɲumanw ye. An tɛna se k'a fɔ an bɛ baara ɲuman bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen, mais e min bɛ k'an lamɛn nin waati in na, baara ɲuman min ka nɔgɔ e yɛrɛ ma, e kɔni b'o dɔn. Ka d'a kan hadamaden kɛra cogo cogo, baara ɲuman fan si ma nɔgɔ ne ma ala ko la, o tɛ kunnaja tamasere dɛ. N'an sera seli ma, anw ci ka ca, anw tɛ nafila seli ɲɛ sɔrɔ. N'an sera sarakati bɔ ma, a sera waritigiw ka yɔrɔ ma, anw sen t'o la. N'an sera nafila su ma, anw ka banamisɛnnin ka ca, anw tɛ sun ɲɛ sɔrɔ. N'an sera ala ko fɔ ma, an ka diɲɛ giri ka ca, an tɛ ala ko fɔ ɲɛ sɔrɔ. O tuma i bɛ jumɛn ɲɛ sɔrɔ ala ko la, n balimakɛ n balimamuso? O la an ka hakili to la, min mana nɔgɔya i ma, ni min nɔgɔyara i ma, i k'i cɛsiri o la k'o kɛ nin tile 10 in kɔnɔna la. Nin tile 10 in kana kɛ i b'a fɔ don gansan, san don gansan minnu bɛ tɛmɛ cogoya min na, nin tile 10 in kana tɛmɛ ten dɛ. I bɛ se ka min kɛ, min ka nɔgɔ i ma, i k'i cɛsiri o kɛli la. N'o kɛra Allah subhanahu wa ta'ala bɛ hinɛ an na k'a kɛ an ye baraji ye, k'a kɛ an ye kisi ye, k'a kɛ an ye kanda ye. Ala ka o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. O la jɔn, i kɛra cogo o cogo, kana jɔ dɛ, kana jɔ. Fitinin min b'i bolo o fitinin kɛ. Maa min bɛ fitinin di n'o tigi ye belebeleba sɔrɔ a b'a di dɛ. O la an filɛ wagati fasaman ciyalenba de kɔnɔ, wa surtout ni wagati ninnu fana kɔnɔna la sisan, seli bɛna kun da an kan sɔɔni. E ka sin k'i sigi k'a jate minɛ ten tɔ, e kɔni tɛ nafolobatigi ye, awɔ, e kɔni tɛ sebatigi ye, awɔ, e tɛ banaba ye, awɔ, mais ka sin ka yatimɛden dɔ lajɛ ten tɔ dɔrɔn ka hinɛ o la nin tile 10 laban in fɛnɛ kɔnɔna la, k'u ka selimafini kala a ye k'a d'a ma. I ma dɔn o ye barajiba ye. I bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ i b'a kɛ a tɛ foyi tiɲɛ e ye, mais a bɛ fɛnba ɲɛ a tigi ye, wa a b'i ka mizani giriya lahara. Walima k'i dalagɛsɛ kɛ ala ko fɔ ye nin tile 10 laban in kɔnɔna la, walima ayi, i seko kɛra lahiya ye k'o san k'o di miskinɛ du dɔ ma, fantan du dɔ ma, ka sin k'a san dɔrɔn k'i den ka taa di u ma. E ma dɔn o dudenw bɛna nisɔndiya sa, wa o nisɔndiya in fana o bɛɛ lajɛlen i ye baraji ye. Nin bɛɛ ye baara ɲumanw ye nin tile 10 in kɔnɔna la, an kan cɛsiri baara min na. Ni dɔ ma nɔgɔya i ma, dɔ ka nɔgɔya i ma. N'i dɛsɛra dɔ la, i jija i ka se dɔ la. Ala ka barika don ne ni aw bɛɛ lajɛlen si la. Baara min fɔra nin kaloba in kɔnɔna la, Ala ka o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye, k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ye baraji ye, k'o nɔgɔya an ye. Hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.